لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها الإخوة. أما المسلم أما أبلا جلين فوق بركة بجمدنا يا ربي لك أن بتو منا بتو من علىكم منا أمنا سرك من يا ربي لك سرك من لك بلا جلين لك اللبي أبغى إميشون نفتي جبرانيكا émission min n'a bɛ tɛmɛ juma o juma jiginnen kɔfɛ ɲɛgɛn ɲɛ 15 n'o ye 15 heures ye k'a lase alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. Madrasatu wikalatu nurul huda madrasa o ka kalanbulon an b'o de kɔnɔ ka se ka hiji ɲɛfɔ alisilamɛw ye ka se ka hiji walanwalan minnu labɛnnen don maganta kama ani minnu labɛnnen don n'u b'a fɛ k'u ka mɔgɔ bila ka taa magan ka se ka kunnafoni di u ma. Adamaden silamɛya baara ayiwa a tɛ taa ɲɛdɔn kɔ dɛ. Ya rabbi ala kana an ka baaraw kɛ sanjukɔrɔ wɔsi ye. O kadara kɔnɔna la alhamdulilahi nurul huda n'o ye agence a ye nin kalanbulon in a y'a dayɛlɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya a yɛrɛ ka hijidenw kɔrɔlen ni kura bɛɛ lajɛlen mɔgɔ sɔn ka kunnafoni dafalen d'u ma yanni hiji ta cɛ. Silamɛw baara in daminɛnen kɔnɔ an da sera yɔrɔ caman ma. An ko silamɛya baara bɛɛ lajɛlen ŋaniya de don. I n'a fɔ alakira b'a fɔ a ka hadisa la Seydina Umaru nɛnga a ko innamal a'malu binniyat a ko baara bɛɛ lajɛlen de ye ŋaniya ye. A ko foyi tɛ adamaden i mana min ŋaniya o kuma adamaden hiji ni labɛnna a kama i b'a ŋaniya k'a fɔ mina taa Maka i b'a ŋaniya siri. N'o bɔra yen an da sera tuubi fɛnɛ ma. Ni hijita tuuru seri ma walima ni labɛn sabati hijita kama i k'i jija i ka tuubi kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i tɛ silamɛ ye dɛ parce que silamɛ a bɛ jurumuko kɛ mumini ne tɛ jurumu kɛ o kuma i bɛ jurumuko minnu kɛ ani i bɛ baara minnu kɛ i ka tuubi ka b'u ma ani jogo minnu b'i la ni jogo ɲumanw tɛ yanni hijita cɛ i ka tuubi ka bɔ o jogow bɛɛ lajɛlen ma. Sigiyɔrɔma sabanan na an da sera fɛn min ma o ye ala ɲɛsiranya ye. Hiji yɛrɛ ye ala ɲɛsiranya de ye parce que Allah subhanahu wa ta'ala ko n'an bɛ taa Makan a ko tazawadu fa inna khayra zadi at-taqwa k'an ka surafana ta ko surafana la sɔn hɛrɛ ma k'o de ye ala ɲɛsiranya ye. O kuma maa min n'i b'a fɛ ka taa Makan walima n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa Makan i k'i jija i ka na agence nurul huda fɛ karamɔgɔ jolenw alimamibaw gidi ɲɛnamaw ani formateur ɲɛnamaw olu de bɛ nurul huda bolo u b'i former k'i kalan hali n'o y'a sɔrɔ i t'i fɛn dɔn yanni hijita wagati cɛ i bɛ se ka faamuya baden sɔrɔ. O kuma ni kalan sɔrɔla ni tubi sɔrɔla ala ɲɛsiranya bɛ sɔrɔ. A ko n'a bɛ taa Makan ka surafana ta a ko surafana la sɔn hɛrɛ ma o de ye ala ɲɛsiranya ye. O kuma an bɛ min fɔ ayiwa silamɛw ye an k'an jija ala ɲɛsiranya ayiwa Allah subhanahu wa ta'ala da sera a ma a ko koba de don dɛ koba de don a y'a fɔ a ka nabi ɲuman nɛnga n'o ye an fa Adama ye a ko iz qaraba qurbanan fatukubila min ahadihima walam yutakabbalu min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yatakabbalu Allah min al-muttaqina. An fa Adama Allah subhanahu wa ta'ala kumana a nɛnga kuma min na a denkɛ fila n'u sera ɲɔgɔn ma n'u kɛlɛla fa in ye kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Adama ye a k'u ma k'u bɛɛ lajɛlen ka ayiwa batokɛ fɛn dɔ bɔ n'o ye saraka ye. A ko ni min ta ye tiɲɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala b'o tigi ka saraka minɛ. O kelen n'o ye Habila ani Khabila o bɛɛ lajɛlen ye saraka bɔ. Habila ale tun ye bagan marala ye ale ye sagajigi ɲɛnama dafalen ale y'o bɔ a ka baganw na k'o di Allah subhanahu wa ta'ala ma. Khabila ale tun ye sɛnɛkɛla ye a dusukun kun maɲi a kun tuubilen tɛ ala ɲɛsiranya kun t'a dusukun na ale nana ni saraka min o ma kɛ saraka ɲɛnama ye. O wagati n'a ye saraka bɔ kiri kun bɛ tigɛ ni adamaden a ka saraka bɔlenw de ye. O kuma nɔrɔ bɔra sanfɛ ka na dɔgɔkɛ ka sagajigi ta ka taa n'o ye
o kuma shitane y'ale nɛgɛ a ko n'i y'a ye nɔrɔ bɔra sanfɛ ka ni i dɔgɔkɛ ka saga jigi ta a ko tasuma de don a k'a kun bɛ tasuma de bato nka bɛna ta a ko a dɔgɔkɛ ma a ko n b'i faga dɛ dɔgɔkɛ kan d'a ma ko n kɔrɔ a k'i kana dimi dɛ a ko Alahu subhanahu wa ta'ala a ko ala ɲɛsiranya baw ala b'olu de ka baara minɛ o kuma n'i taara Maka ni ala ɲɛsiranya t'i la i ka baara bi kɛ ayiwa baara fu de ala k'an kisi o ma o kuma hijidenw n'aw labɛnna ni maa min bɛ taa hiji walima ni ka maa bɛ taa i k'i jija ala ɲɛsiranya k'a sɔrɔ a tigi la ala ɲɛsiranya ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ a tigi dalen don Alahu subhanahu wa ta'ala la a dalen don alakira ka cidenya la ala ye fɛn o fɛn n'o dagalen don a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ ala ko fɛn o fɛn ye haramu ye a tigilamɔgɔ bɛ yɔrɔ ma janya k'a bɔ la fɛn o fɛn ye alakira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam a ka baaraw a n'a ka kumakanw ani baara minnu kɛra alakira ɲɛna n'a ma fɛn fɔ i b'i jija i ka baara ka kɛw de i n'a fɔ ala b'a fɔ an ye ma ataakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ala ko a ko ni alakira nana ni fɛn min ye an ma a ko an k'o minɛ alakira tɛna ni juguman ye a ko n'a ko an ka fɛn min ye k'o to yen o ye juguman de ye k'an ka yɔrɔ ma janya k'a b'o la o de ye ala ɲɛsiranya ye o de ye alakira ka sunna a labato de alakira ye baara minnu kɛ an k'an jija hijiden kan k'i jija ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn i bɛ taa Maka tuma min na a k'a sɔrɔ i ye alakira ka sunna dafali i y'a bɛɛ lajɛlen don a k'a sɔrɔ i ka taasira ani ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don alakira ka kumakanw ma a n'a ka baaraw ani baara minnu kɛra an ɲɛna ani sahabaw ani maa ɲuman minnu tɛmɛna ani a'immatu alimamiba minnu bɛ yen n'an b'olu ka mazhabuw kan a k'a sɔrɔ ayiwa i fɔrɔlen don olu la o kuma n'i taara Maka i y'a sɔrɔ ala ɲɛsiranya sɔrɔla i ye baara o baara kɛ Alahu subhanahu wa ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an ka baaraw minɛ o de la alimami Shafi'i ale ye maa dɔ ye maa in suɲɛnikɛla de don nka n'a ye suɲɛni kɛ a bɛ fɛn min suɲɛ a yɛrɛ mago t'a la a bɛ taa di fantanw de ma ale ka baara y'o de don dɔ alimami Shafi'i y'a jate minɛ a nana wariba de suɲɛ commerçant ba dɔ kun a y'o ka wari ta min kɛ alimami Shafi'i tugura ko alimami y'a ye a ma wari in a ma fɛn dun a la a taara delikɛla dɔ de jɔlen sɔrɔ sira la a ye wari in bɛɛ lajɛlen bɔ k'a d'a ma a y'i kɔ don min kɛ alimami Shafi'i y'a wele a ko n balimakɛ a ko ne m'e ka lahalaya faamu dɛ a ko ne hakili la mɔgɔ bɛ suɲɛni kɛ i ka se ka nafa de sɔrɔ a la nka e bɛ suɲɛni kɛ e bɛna di maa wɛrɛ ma a ko dalu jumɛn b'e bolo a ko alimami Shafi'i ma a ko ale ka dalu ye min ye a ko ala ko a ko man jaa bi hasanatin falahu ashru amsalha ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min n'i ye ɲuman kelen kɛ ko ale Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ ɲuman 10 baraji a b'o sɛbɛn i ye wa man jaa bi sayyi'atin ko ni mɔgɔ min ye juguman kelen kɛ fala yujza illa mislaha ko Alahu subhanahu wa ta'ala b'i sara juguman kelen de la a ko ale ka dalu de a ko ale ye suɲɛni min kɛ o ye juguman kelen ye ale ye saraka min bɔ sisan n'o ye ka hinɛ fantan na a ko Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ baraji 10 sɛbɛn ale ye ko ale ka baraji 10 in na ko ni juguman kelen sara bɔl'o la ko kuma k'ale bɛ tɔnɔ 9 na alimami Shafi'i ko a ko n balimakɛ a ko i filila dɛ kɛ a ko innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina a ko Alahu subhanahu wa ta'ala ala ɲɛsiranya jɔn ala b'olu de ka baara minɛ a ko maa min bɛ suɲɛni kɛ i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranya t'i la i bɛ suɲɛni kɛ wagati min na maa min bɛ jɛnɛya kɛ i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranya t'i la o wagati la mɔgɔ min bɛ haramu nafolo gosi o wagati la i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranya t'i la ko Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ ala ɲɛsiranya jɔn ala b'olu ka baara de minɛ o kuma n badenw an balima silamɛw ni mɔgɔ min ye nin kumakan ninnu n'i y'a jate minɛ o kuma hijiden kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ maa min bɛna taa Maka a kan k'i hakili to a yɛrɛ la walima maa min n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa Maka e kan k'i hakili to i yɛrɛ la i b'i jija a bɛ taa Maka ni nafolo min a ka sɔrɔ nafolo in ye nafolo jɛlen a sɔrɔla sira jɛlen kan hiji bɛ daminɛ n'o de ye k'a sɔrɔ nafolo sɔrɔ cogo ka ɲi nafolo yɛrɛ ka sanu i bɛ maa min fana bila ka taa Maka a ka sɔrɔ mɔgɔ fana don maa min don silamɛ fana don silamɛ min fana don a silamɛ ala ɲɛsiranya fana b'a la ala ɲɛsiranya fana b'a la nka an bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ hiji baara la kosɛbɛ an bɛ ɲinɛ kosɛbɛ an kɛlen don ka hiji kɛ tɔgɔ ɲini an kɛlen don ka hiji kɛ ayiwa fadenya de an kɛlen don ka hiji kɛ ayiwa karisa y'a kɛ ne yɛrɛ fana b'a kɛ hiji t'o fɛn ye
Allah subhanahu wa ta'ala ko akol liman istata ilayhi sabila ni ala nogoya mɔgɔ min de ma hiji abi wajibiya ma de kan ala y'a se di maa min ma ala y'a kɛnɛya di ma k'a nafolo di ma k'a sera nɔgɔya ma mais ni ala ma kɛnɛya di maa min ma a ma nafolo di ma a ma se di ma o kuma hiji tɛ wajibi ye kan e ma ka taa nafolo ɲini i y'a faamu juguma e ma ka taa nafolo ɲini haramu sira kan e ma ka ali mɔgɔw deli ala kira o fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ni ala ma hiji se di maa min ma ko fala yus'al i kana mɔgɔw ɲininka kana taa mɔgɔw deli karisa a ye ɲa ne ma dɛ ne b'a fɛ ka taa maga waa mugan bɛ ne ka wari jɛ waa kɛmɛ ne bɛ ka wari jɛ walima karisa e ka waa kɛmɛ di karisa e ka waa 50 di karisa e ka waa mugan di karisa e ka waa 10 di k'i yala balimaw da la a ko ye haramu di o ye haramu di fo nin yɔrɔ ninnu ka walawala alisilamɛw an ka baaraw la a kana na kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye parce que hiji ka gɛlɛ o ma hiji ye ala bato de ye hiji ye alisilamɛya jɔsen dɔ de ye hiji ye alisilamɛya jɔsen dɔ de ye hiji ye mais ala subhanahu wa ta'ala ye kangari da a ko a ka sɔrɔ a se de b'i ye o kuma n'a se t'i ye fala yukallifu su'ala i kana taa maaw deli ka wari fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ taa maga n'o tɛ n'i taara maga n'i ko labbayika allahumma labbayika mɛlɛkɛw b'a fɔ la labbayika wala sa'adika karisa ala ko k'a t'i laminɛ wa ala ko k'a t'i kunnaja o kuma an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na ninnu ye ladilikanw de ye min bɔra agence nurul huda yɔrɔ la k'a lase alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a lase maa minnu b'a fɛ ka taa nurul huda a agence fɛ ka se ka ladilikan ninnu selu ma parce que nurul huda ka ŋaniya ye min ye maa o maa n'o de bɛ taa anw fɛ Maka an kelen don k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a bɛɛ ka hiji ka se k'a dafa a bɛɛ ka hiji ka kɛ hajjul mabruru ye o de la an ye nin émission in ɲini an ka télévision sanfɛ n'o ye Nef TV jabarani ye mɔgɔ sɔrɔ ka walawalanin di an ka hijidenw ma k'u kalan ka formation k'u kun k'u entraîner k'u former ka ɲɛ k'u kɔgɔ yani magan t'a cɛ an ka nurul huda hijidenw n'an taara magan n'an nana n'u hijiden o hijiden sigira i b'a sɔrɔ an ka nurul huda hijidenw bɛ se ka walawalani min kɛ u bɛ se ka yɔrɔ barikama minnu fɔ n'o ye mashayiru anw sera nin yɔrɔ in na an sera nin yɔrɔ in na an ye nin duwawu in kalan nin yɔrɔ in na an ye nin duwawu ta nin yɔrɔ in na i t'a sɔrɔ ayiwa agence fɛ ni nurul huda tɛ k'a sababu kɛ gidiw ye k'a sababu kɛ alimamuw ye k'a sababu kɛ malimatiw ye k'a sababu kɛ an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye cɛsiri yɛrɛ min b'u la agence ko in yɛrɛ la a dumuni ko la ani siyɔrɔ ko la ani hijidenw ka formation na ani hijidenw bɛ duwawu minnu kalan ani hijidenw yɛrɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen nurul huda gidiw tɛ sunɔgɔ hijidenw fɛ k'a sababu kɛ mun ye parce que anw b'a dɔn an ta kun ye hijidenw de ye o kuma i ta kun ye fɛn min ye k'an k'i jija o de la o kuma an fana bɛ ladili min fana di mɔgɔw ma ayiwa yani baara in kuma fana cɛ an b'a ɲini mɔgɔw fana fɛ k'u jija u ka nin ladilikan ninnu lamɛn u ka émission in fana u k'a lamɛn ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna a ma émission in fana bɛ na bila ayiwa an ka WhatsApp fana kan an ka groupe min bɛ WhatsApp kan a bɛna bila o fana kan pour que nurul huda hijiden bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa sɔrɔ a la ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna a ma o de la wakar sa'ala Umar ibn al-Khattab Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhuma an taqwa ako sayyidina Umar aye Ubay ibn Ka'ab aya ɲininka parce que an y'a fɔ n ko hiji n ko a jɔyɔrɔ belebele dɔ ye ala ɲɛsiranya ye sayyidina Umar Ubay ibn Ka'ab ɲininka ala ɲɛsiranya la fakala aye sayyidina Umar jaabi ako ara'ayta man sara fi tariqin bihi shawkin kayfa yasiru qala yataki an yaka'a fi fakala kazalika ataqwa ay sayyidina Umar jaabi no Ubay ibn Ka'ab ako Umar ako ne be ɲininka e mɔgɔ min kan ka taa sira min fɛ ni ŋɔni mɛ sira in kan k'i b'a kɛ cogo di sayyidina Umar y'a jaabi ako i b'i fɛɛrɛ de kɛ ka tɛmɛ ŋɔni kɛrɛfɛ i sen kana se ka da kan o kuma ako Umar ma ako de ala ɲɛsiranya ye o kuma ala ɲɛsiranya ala ko fɛn minnu ye haramu ye i kana don o la fo de ma ko karisa bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala gasi sigi a tɛ jurumuko kɛ a tɛ ala kota kɛ o de ye ala ɲɛsiranya ye kuma ɲɛ an b'a ɲini an balimaw fɛ ayiwa u k'u hakili to nin ladilikan ni nin kumakan ninnu na an b'a ɲini a fɛ ala ka an bɛɛ sababa ma an ko kumakan in n'o ye émission ye a tilalen don tilayɔrɔma 3 ɲɔgɔnna madrasatu wikalatu nurul huda ayiwa o kalanbulon a ko filanan ye min ye o ye wasiyatul imami o ye alimami yɛrɛ o y'a ka ladilikan ye asilamɛw adinu nasiha alakira yɛrɛ ko ten sallallahu alaihi wasallama ko diinɛ ko kɔnɔnajɛya de don o kuma an bɛ nin kuma in fana kɔnɔ an b'an kɔnɔnajɛya
an balimaw ye ku hakili to ayiwa kɔnnanjɛya kumakan ninnu na o kuma an bɛ min fɔ ayiwa hijidenw ye komi ladilikan o de ye u ku hakili to baara in na u kana ni baara tɔw kɛ baara kelen ye n'o ye hiji ye tagama min don ani tagama tɔw tɛ kelen ye hiji ayiwa alabato de don alabato min fɛnɛ don Allahu subhanahu wa ta'ala a ye kangari fɛnɛ da la a ko a wajibiyalen don mɔgɔ de ka Ala y'a se di maa min ma o la maa caman de bɛ tanni kɛ ka kini kɛ ka wagasili kɛ pour que ka se ka taa magan o kuma alimami min bɛ alisilamɛw ladi a y'o dabila tuma min na ni Nabila Ibrahima ye weleli kɛ mɔgɔ ye Nabila Ibrahima ka weleli kan lamɛn a tigi kelen si i tɛ fatu fiyewu fo Ala ka hiji nɔgɔya ma hiji ye weleli de ye o kuma dɔw kelen tɛ k'o faamu olu kelen n'o ka hiji kɛ ayiwa ko wɛrɛ de o kuma ladilikan kɔnɔ an b'a f'u ye u kana tanni ni kini ni wagasili kɛ hiji nɔfɛ u kana delili kɛ hiji nɔfɛ n'o tɛ u ka laɲini ye min ye n'o ye hajjul mabruru ye u t'a sɔrɔ dɛ u ka sabali k'u sigi ka Ala wele ka Ala deli latigɛ de don n'Ala kelen n'o ka latigɛ maa min ma k'i bɛ taa magan siga foyi t'a la i bɛ taa magan o ladilikan min fana bɛ da u kan Ala kelen n'o ka nɔgɔya mɔgɔ minnu fana ma an b'a ɲini u fana fɛ u ka hiji u k'a teliya parce que denmisɛnnin nafolotigi dɔw bɛ yen denmisɛnnin setigi dɔw bɛ yen denmisɛnnin faama dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'olu ma se hiji ta ye fɔlɔ u dun balikuyara o ye fili belebele de ye silamɛya la u ye fili belebele u b'u faw bila ka taa hiji la k'u baw bila ka taa k'u mɔkɛw bila ka mɔgɔ wɛrɛw bila ka taa hiji la mais u yɛrɛ tɛ sɔn ka taa o ye fili belebele de ye a bɛ n'a fɔ n'i ye alijinɛ dayɛlɛ mɔgɔw ye k'olu ka don olu don ni e yɛrɛ alijinɛ datugu e ma sɔn ka don donc an b'o ladilikan fɔ mɔgɔw ye ni Ala ye hiji se d'i ma denmisɛnniya t'a la kabini adamaden n'i balikuyara cɛmanni n'i sura sugura ni shahawa bɔr'i la da la k'a fɔ k'i balikuyara i tɛ denmisɛnnin ye bilen musomanin fana n'a ye kalo labɔ a wajibiyara o kuma ni Ala ye hiji se d'i ma o denmisɛnniya in kɔnɔ denmisɛnnin yɛrɛ de ka kan ni hiji ye parce que i bɛ se k'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ se k'a sɛgɛn kun i bɛ se k'a sabali o kun o kuma nin ye fili belebele de ye an ka société kɔnɔ o kuma an bɛ silamɛw ladi u k'u hakili to a yɔrɔ la nka alhamdulillah a bɛ ka faamuya dɔɔni n'o tɛ fɔli la an kun ma ye maakɔrɔbaw dɛsɛlenw olu de tun bɛ taa magan mais bi alhamdulillah denmisɛnninw bɛ k'a faamuya k'a sababu kɛ an bɛ ka ladilikan minnu d'i ma sisan denmisɛnnin caman de bɛ yen minnu bɛ taa magan nafolotigi denmisɛnninw na faamaw la hali minnu yɛrɛ tɛ ni fɛn t'u ye mais hiji ta se b'u ye u caman de bɛ taa magan alhamdulillah ni kun ye ladilikan kunkurunin ye k'a lase u ma Ala k'an bɛɛ sababa ma o kuma n'o bɔra yen tarikhu fana bɛ yen nɔ a silamɛw f'an k'a dɔn k'a fɔ ayiwa magan min filɛ nin ye magan kun ye yɔrɔ de ye ayiwa kungo kɔnɔna de kun don yirisi kun tɛ magan ji kun tɛ magan Nabila Ibrahima ale min kɛra alikaba jɔli kɔfɛ an fa Adama a n'a denkɛ ka jɔli kɔfɛ ale de ye dugawu kɛ k'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ko Ala bi ij'al haza baladan aminan a ko Ala ko m'a ɲini fɛ i ka nin yɔrɔ in kɛ dugu ye dugu min n'a hakili sigilen don ni maa min taara magan bi ka étage baw ye ka siraba baw ye magan yɛrɛ dilannen don dilan cogo min na ni Madinɛ ninnu a bɛ k'olu kɔnɔ k'a fɔ ko kabini Alakira ka wagati la walima sahabaw ka wagati la ko magan kun bɛ nin cogoya in na la k'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ kapitali Alakira ka wagati la o kun ye Madinɛ de ye silamɛya kapitali kun ye Madinɛ ye Seydina Abubakar fana ka wagati la silamɛya kapitali kun ye Madinɛ ye Seydina Umaru fana ka wagati la Madinɛ kun don Seydina Usmana fana ka wagati la silamɛya asimatul islam kɛnati Madina a ko silamɛya kapitali kun ye Madinɛ ye mais Seydina Ali wagati sera ale ma ale ye kapitali yɛlɛma ale taara n'a ye Kufa ale fana fatulen kɔfɛ Seydina Muawiyata ale nana n'a ye Dimashika o kuma silamɛya a ka kapitaliya a ye Dimashika o fɔ yɔrɔ de ma bi ko Siri Damas o b'a fɔ yɔrɔ de ma ko Siri silamɛya kapitali ye min kɛ yen a bɛ ɲininka san 91 bɔ fo kana se Dawlatul Abbasiya ma i y'a faamu wa alhamdulillah kɔsa in na a seginna ka na bi ayiwa magan kapitali o de ye Riyad ye mais ni anw fɛ silamɛya kapitali ye magan ye bi parce que silamɛya ko bɛɛ bɛ Makan bi ani Madinɛ donc an b'a fɔ silamɛw ye u k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na u ka to ka silamɛya tariku ninnu ani magan yɛrɛ tariku ka to k'a kalan a bɛ dɔ fara mɔgɔ ka limaniya kan an bɛ Ala fo ka Ala barikada an b'an ka foli lase ayiwa 9 TV a directeur ye a n'a ka adjoint
ana ka barakɛla bɛɛ lajɛlen an b'an ka foli lase u ma ka dugawu k'u ye ala ka barika don an'u la ala ka n'u dɛmɛ NFTV ala ka sankɔrɔta ala ka sankɔrɔta u ka laɲini ye min ye a la sankɔrɔta la ani hɛrɛ la ani dawula la an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ an bɛ kalo min na n'o ye mawuludu kalo ye an bɛ don min na n'o ye mawuludu yɛrɛ ala k'a kɛ ala kira hɔrɔma kosɔn ala ka NFTV ala ka sankɔrɔta n'o bɔra an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Aja Salimata Jara madame Gite an b'a fɔ k'a barikada an b'a fɔ n bɛ mumuni muso don silamɛ muso don hɔrɔn fɛnɛ don n'a ye fɛn o fɛn fɔ a da la a b'a kɛ n'a ye layidu ta a b'a bɛɛ lajɛlen dafa n'a ye layidu ta a b'a bɛɛ lajɛlen dafa kabini ne yɛrɛ jɛra n'o ye alimami ye wallahi ne ma gasi y'a la ma gasi sɔrɔ a la n y'a sɔrɔ hɔrɔn dafalen na an bɛ dugawu k'a ye wa a bɛ hijiden bɛɛ minɛ kelen ye a bɛ hijiden bɛɛ minɛ kelen ye a cɛsirilen don hijidenw ka dumuni ko an'u ka soko la an'u ka formation ani baara yɛrɛ bɛ kɛ cogoya yɛrɛ min na k'a ɲɛ Aja tɛ sunɔgɔ fiyewu n'an taara Makan a ti da fiyewu wallahi fo ala ka hakili sigi d'a ma k'a fɔ ko hijiden bɛɛ lajɛlen alhamdulillah donc an b'a fɔ o la k'a barika da o la k'an ka malimatu fo la n'o ye madame Sila ye Adam Tarawele an bɛ dugawu kɛ ala ka sijani kɛnɛ ani laban ɲuman ala k'a d'an ma an b'an denkɛ yɛrɛ fɔ n'o ye Cheikh Umaru Gite n'o ye baro ye an ko a ma ko bi denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba tɛgɛ a b'a nɔni bi Mali la yan a cɛsirilen don wa Makan Madinɛ alhamdulillah ale de jɔlen don n'an ka kow bɛɛ lajɛlen mu'assasa la an b'a fɔ k'a barika da an b'an ka alimami fɔ n'o ye Abubakar Kale an bɛ dugawu k'a ye ala ka sijani kɛnɛ d'a ma an b'an ka karamɔgɔ fɔ n'o ye Ustaz Muhamadu Awfu Sila Korofina Nord an b'a fɛnɛ fɔ k'a barika da ale fɛnɛ an ka gidi dɔ ye an b'an balimamuso fɛnɛ fɔ n'o ye Aja Ya Fofana ale sigilen don Faransi Aja Ya Fofana ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma alhamdulillah san o san hali sisan a commencera a bɛ ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn daminɛna ale ka niveau la a bɛ ka mɔgɔw tɔgɔ bila ka na y'a ye mɔgɔ cɛsirilenba de ye nka an bɛ dugawu kɛ ale bɛ ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a wasa ala ka sankɔrɔta di an ma an b'an terikɛ n'an balimakɛ n'an kanuɲɔgɔn n'o ye Sufi Muhamadu Tarawele Bangoni ayiwa plateau la an b'a fɔ ayiwa ni mɔgɔ min fana b'a kɛ ka taa Makan n'i sera a fana ma a b'i lase agence Nurul Huda ma Mohamed Diallo ale fana alimami a sigilen don Tomɔkɔrɔbugu Mukadam Mohamed Diallo alhamdulillah ale fana an ka mɔgɔ fana don ani Mukadam Idris Konate maa minnu fɛn fɛn b'a fɛ ka taa Côte d'Ivoire fanfɛla fɛ n'o ye Sahil Aji olu bɛɛ bɛ se ka se Idris Konate ma Bamako a sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ala ka an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka sanfɛlaka bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada k'an ka hijiden an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɔrɔlen ni kura an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye ala ka sankɔrɔta di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك